Rusiw ye nin kunnafoni lase bataki dɔ kɔnɔ k'u ka pankulun 5 minnu bɛ wele ko Su-27 de gosira sanfɛ pankulun forota misil dɔ fɛ u ka dagayɔrɔ la min bɛ wele ko Mirgorod kilomɛtiri 150 ɲɔgɔn o de bɛ ani Rusila yɛrɛ dancɛ cɛ. Sanfɛ pankulun min bɛ wele ko hélicoptère Mi-24 fɛnɛ tiɲɛna muguforon dɔ senfɛ Iskander Poletava ni kilomɛtiri 100 kɔ bɛ o ni Rusi jamana cɛ. Ani ka fara u ka pankulun wɛrɛ kan min bɛ wele ko MiG-29 k'o fɛnɛ tiɲɛna Iskander finitigiw ka dagayɔrɔ min bɛ yen n'o bɛ wele ko Dolgistevo. Nin waleya in kɛra kilomɛtiri 80 ka taa u ka kɛlɛdaga fanfɛ n'o filɛ nin ye kilomɛtiri 200 ka taa Crimée o mara fanfɛyɔrɔ la. N'o yɔrɔ kofɔlen labɛnnen don Rusila jamana finitigiw fɛ ka kɛ u ka dagayɔrɔ ye. Nin muguforonba 3 min kɛra Rusi jamana ye laseliw kɛ min latɛmɛna ni ja dɔw ye min kɛra ni sanfɛ pankulun dɔrɔn ka ja tali dɔw ye. Ja min kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko ni sanfɛ pankulun ninnu dɔw furuna ka jigin dugu la Ukraine jamana fanfɛyɔrɔw la. Nka ko ka kɔn o ɲɛ a ka munumunu salo kuntagala janyana kosɛbɛ u ka finitigiw ka dagayɔrɔ fanfɛyɔrɔw la ka sɔrɔ a ma dangarili wale fosi kɛ walima ka bin. K'o kɛra ka kɔn kunnafoniw dili ɲɛ ka taa u ka dagayɔrɔ ka kunnafoniw ta yɔrɔ ma n'o ye système Iskander ye yɔrɔ min na ni u ka sanfɛ mugujugubaw cira n'o ye 9M723 ye. Ukraine jamanatigi Volodymyr Zelensky kɔni ma a man kun welekan bilali ma ka taa jamakulubaw n'o ye occidentaux yɔrɔ cogo min na u bɛ se ka dɔ fara u ka kɛlɛkɛminɛnw ani sanfɛ kɛlɛkɛ mugujugu labilali ma ka taa nin yɔrɔ kofɔlen in na yɔrɔ min jamanaden fanba bɛɛ lajɛlen binnen don gɛlɛya kɔnɔ n'o dɔ bɛ tali kɛ kuranko tanya ka sabu kɛ Rusila jamana ka mugujugu furuni ye a yɔrɔ fanfɛyɔrɔw la.